akina ɲuman dɔ bɛ ne la an ka taa sibiri ka yɔrɔ ɲini an ka yafa deli sibiri a dabɔra o ma jugun a dabɔra kura ye o de ka jugun amour et argent wari ani kanu aw ka film man di aw bɛɛ sigilen no ka film ma kɔnɔ partie 1 na an y'a ye k'a fɔ Fati ale bolila dibitigɛ denkɛ nɔfɛ wari kama sibiri ale dusuta ka taa sinema sira fɛ tunga jara la ani wari caman nana ka bɔ Faransi ni tunu tun bɛ wele bi la sisan kun b'a sɔrɔ an bɛɛ tun bɛ sibiri ka hɛrɛ kɔnɔ Mariyamu kuma don yɔrɔ in ka ɲi Fati yala ale ni dibitigɛ denkɛ bɛna segin ɲɔgɔn ma wa sibiri ale ni Fati ka ko laban bɛna kɛ cogo di partie 2 la ayiwa an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu Lafiyabugu manezi le premier a bɛ bɛn samedi dɔ de ma seli dugusajɛ in coyi an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 bere talen no ka gosi don sara kun k'o kɛ dalasi 400 ye e yɛrɛ ye ne wele ni tɔn mun ye cɛ ne siranna yɛrɛ o tora mun ne bɛ Abu bi nana mami ni cɛ de sɔrɔ fo si la taa bɔ ɲɔgɔn scientifique ye kalo kɛnɛ sanjala fila ta tɛ bɔ si dɛmɛ ne bɛ n sigi nɔfɛ nantan koloya la ou bien fɛnɛ ye ɲɔgɔnna de i n'a ye Fati ne tigi ka ne bini a kila ka bɔnna ka wari yira ne la